an bɔra ka information télémanie dɔ sɔrɔ sans information fɔlɔ malien ko c'est officiel muso bɛ voyager sa nɔ a bɛ ka burunusiw de don sa nɔ ka hijabu do u kunkolo la a bɛ ka kɛ Mali ite do Mali carte de transport si kɔnɔ bilen c'est officiel o ye information fɔlɔ an ye information filanan min sɔrɔ ko Joyila ko jatigɛ wale mɔgɔ kɛlen bɛ ka taa attaque kɛ ka taa Joyila école tilancɛ bɛɛ fermé an ye information sɔrɔ an bɛna tila ka kuma o fana kan tuguni an ye information sabanan min sɔrɔ ko fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Kayi mara la ko maa ninnu bɛ ka commencer ka renfort bɛ ka bɔ Mauritanie ka don Kayi mara la u ye taara usine jeni yɔrɔ min na u ka renfort bɛ ka na ye tuguni dɛ donc an ye nin information de sɔrɔ aw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ fɔlɔ a video yɛrɛ filɛ nin n bɛ jɛ ka n b'a video yira la aw ni an bɛ jɛ k'u lajɛ fɔlɔ wala a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la muso de filɛ hijabu la jamana kɔnɔ jamana kelen kɔnɔ dɔ bɛ kuluba dɔ bɛ kungo kɔnɔ Allahu akbar a ye nin filɛ burumusi bɛ bɛɛ la ala ka sira nɔgɔya ala k'aw ɲuman don aw ɲuman taara cogo min na ala k'aw ɲuman segin ka na an fana ɲuman sɔrɔ Bamakɔ Kayi sira ye Kayi sira filɛ Kayi sira a ye Kayi sira filɛ ale kɔni k'i ta fɔ k'i makun ka baara kɛ mais anw de bɛ manamanakan fɔ waati bɛɛ kuran bɛna sɔrɔ ji bɛna sɔrɔ lakana sabati la san o san manamanakan a ye nin ta lamɛn a y'a filɛ olu bɔla ka video kelen kɛ dɔrɔn a banna olu b'u kunkolo don c'est fini baara de bɛ yen i janto Mali a bɛɛ lajɛlen de san nɔ burunusiw de bɛ ka don fan bɛɛ burunusi yɛrɛ dɛsɛra Mali fan bɛɛ bi burunusiw de bɛ ka don fan bɛɛ bi usine 3 o taara o jeni kunu u bɛ ka taa n ka sanu bɔ yɔrɔ in u bɛ ka t'o bɛɛ occuper bi u bɛ ka n ka économie fɛrɛ mun kɔnɔ n bɛna o sɛgɛrɛ fɔ an ɲɛna bi nin ye fɛn fɔlɔ ye an ka don information filanan ye yanni an ka ɲinɛ aw kɔ ko alerte région de Dioïla commune de Ouakoro la situation sécuritaire se dégrade dangereusement dans la région de Dioïla notamment dans la commune de Ouakoro où des hommes armés ont commencé à fermer les écoles à imposer illégalement des taxes à la population voilà des taxes à la population. Sément, peur et désespoir. Depuis une semaine, presque aucune école ne fonctionne dans la zone. Nous appelons les autorités compétentes à agir en urgence pour protéger les populations, rétablir la sécurité et garantir le droit à l'éducation des enfants. Source locale, ministère de sécurité, de la protection civile, primature du Mali, présidence de la République du Mali, force armée malienne. Kou mogo beni beka demet la kou ka fereke ko Dioïla et yoron be nou ba wale ko Ouakoro ko o kolso be fermé le bebi malien kou ya kolso be fermé ou be ka fanga soro Dioïla kelengelen yorayna ou be ka fanga soro Mali dugu be ou ka aranforu be kana ka bo fan be an be kelela wagati mina Bamako kono wagati mina jatigɛ wale mɔgɔw marifatigi fɛfɛ bɛ diɲɛ seleke naani bɛ la bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi anw de contrôle la bi mais anw yɛrɛdama dɔw ye fasoden jugu ye minnu tɛ Asimi fɛ Asimi b'a sago kɛ Asimi bɛ suɲɛni kɛ Asimi bɛ janfa kɛ Asimi bɛ sariya sɔsɔ kɛ mais n'i bɔra k'o fɔ e bɛ ta ka jugu étiquette u bɛ guloki ta ka don i kan na k'e ye fasoden jugu de parce que e ko Asimi Goïta bɛ ka mun kɛ k'o man ɲi jamanadenw bɛɛ kɔ donna ɲɔgɔn na tan mais jamanadenw yɛrɛ jugu fin yɛrɛ n'o ye marifatigi ninnu ye marifatigi bɛɛ yafara ɲɔgɔn ma k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali tile filanan marifatigiw tun bɛ ka kɛlɛ u ye kɛlɛ fɔ ka ban wagati min na tɔw bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka anw kɛlɛ anw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ ka anw yɛrɛdama kɔ don ɲɔgɔn na voilà ce qui se passe chez nous o de bɛ ka kɛ anw fɛ yen koyi voilà la vérité tiɲɛ de don o de bɛ ka kɛ anw fɛ yen o minnu bɛ k'anw kɛlɛ olu bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi aw bɛɛ lajɛlen y'a ye Dioïla kɔlɔsiw fermé la musow de bɛ ka burunusiw don bi diyagoya bɛ burunusi don n'i ma burunusi don marifatigiw jɔlen bɛ u b'i ta u bɛ taa ni awa i tɛ ye bilen a y'a ye k'an ka usine 3 jenina kunu a mɔgɔ ninnu ka renfort bɛ ka bɔ Algérie ka na u ka renfort bɛ ka bɔ Mauritanie ka na u tɛ sinɔgɔ la mais anw de bɛ sinɔgɔ la anw de bɛ sigo la mais ninnu b'u sɔbɛ de la dɛ anw de bɛ tulonkɛ la mais ninnu b'u sɔbɛ de la
c'est pour cela ne b'a fɔ Mali surasi ɲɛnamaw ɲɛna karma ye fɛn min ye Ala ka hakɛ de wulilen bɛ Asimi nɔfɛ ni Ala bana fɛn fɛn na ni tugura kɔ Ala bi halaki k'i ɲangi de Ala ko fɛn fɛn ma ye Ala yɛrɛ de bana Asimi Goita la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna Ala jugu Asimi Goita ka jugu ka tɛmɛ Suran tɛrɛ kan bi billahi tallahi tant que a bɛ jamana in kɔnɔ ni jamana in avancera a mana se tunkaradenya ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ ne bɔra kuma la ne bɔra ne nin yɔrɔ dɔrɔn de fɔ ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi anw humilié la de bi anw de malola bi fadenw tora bi anw de ka dugu fan bɛɛ a y'a to n ka nin yɔrɔ bɔ ka yira la a yɛrɛ ka nin lajɛ dɔrɔn a ye nin kuma in fɔ yan ka dɛsɛ dɛmɛbaga tɛ yan sécurité tɛ yan armée tɛ yan gabantiri izini a ko banna rebelle fɛ bi tuguni u nana aw ɲɛ bɛ sisi min na y'u k'a dagili u y'a dɔn ko sécurité tɛ yan foyi tɛ u bɛ ka taa don yɔrɔ bɛɛ la sisan voilà ale b'anw kɔnɔ voilà awa an b'o bɛɛ fana an b'o bɛɛ fana essence fana problème ka jugu ni nin bɛɛ ye a ye lajɛ ni mun bɛ wuli ka mun kɛ o k'o kɛ a ye essence arrangé a daminɛna Mali ko a daminɛna kuranko fɔlɔ ma Asimi ye solution mun di kuranko la a ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ aw bɛɛ ye maliyɛn ye aw bɛ Mali kɔnɔ ye ou bien hali n'aw tɛ Mali kɔnɔ aw somɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ kuranko solution jumɛn sɔrɔla la Asimi ye solution mun di o sera ka ɲɛnabɔ wa ou bien o ma se ka ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ bon aw bɛɛ lajɛlen ni et puis nin t'a bannen dɛ jatigɛ wale mɔgɔ kelen bɛ k'an ka mɔgɔ caman baden de fana minɛ a to je pense que o vidéo kan ka sɔrɔ n bolo jamanaden minnu bɛ ka taga ka to ka tugu sɔrɔsiw kɔ ka taga maliyɛn den dɔw de fana wulila ka tugu Mali sɔrɔsiw kɔ ka taga tero yɔrɔ yira sɔrɔsiw y'u kɔ don u taara o mɔgɔ kelenw minɛ a y'u lajɛ u bɛ tero bolo cogo min na o filɛ nin ye ni dɔ wɛrɛ fana ye voilà aw bɛɛ lajɛlen de sa bon ninnu de filɛ nin ye olu tugura armée de kɔ ka taa jatigɛwale yɔrɔ yira u kɛlen k'u kɔ don armée y'a kɔ don dɔrɔn u taara mɔgɔ ninnu minɛ ne bolo n'a bɛ armée dɛmɛ a y'a kɛ sutura la tiɲɛna armée kan ka dɛmɛ o tiɲɛ de ne yɛrɛ b'a dugawu kɛ Ala ka sebaya di Mali sɔrɔsiw ma mais duguladen minnu bɛ yen n'aw dalen tɛ duguladenw na n'a bɛ armée dɛmɛ a y'a kɛ sutura la aw kana to ani sɔrɔsiw ka ye a bɛ ka dugu cɛ ci o ne ka conseil k'u d'aw bɛɛ lajɛlen ma Mali an ka dugu bɛ nin cogoya de la bi Mali bɛ nin niveau de kɔnɔ bi solution kelen dɔrɔn de bɛ Mali ko la bi maliyɛnw sɔnna o maliyɛnw ma sɔn o solution kelen de bɛ Mali ko la bi ka Asimi Goita gɛn ka bɔ yen a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ n'Asimi en tant que Asimi bɛ yen maliyɛnw tɛ hɛrɛ sɔrɔ a ye ne ka kuma in sɛbɛn a ka da dɛ ne ka ne bɔra kuma la mun bɛ ne bolo k'a fɔ ɲɛna n'a y'a mɛn o don n'a ma mɛn fana awa salamu lafiya ne kɛnɛ n ta fɔ voilà an ye arasamanu de an bɔra an y'an ta kɛnɛ fɔ an bɛ dugawu fana don Mali ko la maa bɛ ka Mali janfa a kɛra ne Segu Tunkara ye o a kɛra Asimi Goita ye o n'Asimi Goita bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ de kan ko Asimi bɛ Mali fɛ yɛrɛ de Ala ka Asimi kɛ kalo yelen ye Ala ka Asimi sankɔrɔta ni Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ de kan mais n'Asimi bɛ ka Mali jɔ nkalon kan Ala ka Asimi lebu ni ne Segu Tunkara fana bɛ Mali fɛ Ala ka ne ka kalo yeli mais n'a ka sɔrɔ ne ye fasoden jugu de Ala kana sutura ban Ala kana sutura Ala kan lebu n'a ka sɔrɔ n bɛ Mali contrôle la de ni bɛ Mali ka hɛrɛ de fɛ n bɛ ka kɛlɛ kɛ ni bɛ ka kɛ de Mali ka ɲa Ala ka barika don na mais n'a ka sɔrɔ n bɛ ka kɛ komi ko ne ye maliden jugu de Ala kana sutura mais Asimi Goita bɛ ka Mali jɔ nkalon kan Ala ka Asimi lebu n'Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan Ala ka Asimi ka kalo minɛ Ala ka Asimi sankɔrɔta n'a bɛ tiɲɛ de kan mais n'Asimi bɛ nkalon kan Ala ka lebu maliyɛn bɛɛ k'i daji to a kun cɛmancɛ la o de kun bɛ ne bolo. Allah,